Bi ye juma ye, utukalo tile 13 san 2021. Aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkanna ma, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la. Aw tun sigilen bɛ k'aw ka kunnafoni min makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan, nin ye waati seli, a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi, an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kalanko koɲɛw ma, a ko k'a b'a da kalandenw ni denmansa bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko DEF kimɛliw olu kɔni baara o bɛna daminɛ utukalo tile 16 ni ka taa cɛ a tile 18 ye o ma an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la. O de la a ko k'a b'a laɲini kalanden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kalanso kɔnɔna la nɛgɛ kanɲɛ 7 wagati n'i ka bugunatigɛ sɛbɛnw ye. Ko a dalen don a la k'a fɔ ko kalandenw ani lakɔlɔsibaw bɛɛ bɛ na nin kɛ i kunkan ko ye. Kucalakaw olu kɔni nisɔngoyalen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ charbon bɔrɔ o kɔni sɔngɔ de yɛlɛlen don olu fɛ yen nɔ nin wagati na. Charbon bɔrɔ min yɛrɛ ni a tun bɛ ka feere juin kalo tɛmɛnen na sefa wari 500 la, nka nin wagati na k'a bɛ ka feere sefa wari 650. Charbon feerelaw olu y'a yira k'a fɔ ko charbon kɔni gɛlɛyalen don nin samiya ɲɛkɔrɔya in na, k'o de y'a to ko dɔ farala charbon ale sɔngɔ kan. Wagati min na Kucalakaw olu bɛ k'u ta fɔ, Yowarukaw olu fana kɔni y'a yira k'a fɔ ko balofɛn kɔni gɛlɛyalen don olu fɛ yen kosɛbɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Yowaru ale bɛ Mɔpti mara o la. Ko nin wagati in na tulu bidɔn min n'ale litiri bɛ t'i jɔ litiri 20 na sa, ale kɔni bɛ ka feere olu fɛ yen nɔ sefa wari 4600 la. Ka kɛɲɛ kɔrɔlen a tun bɛ feere sefa wari 2700 la kalo tɛmɛnen olu la. Olu fana ka jagokɛlaw olu fana y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko dɔ farala tulu ale sɔngɔ kan, ko an bɛ samiya o la ani lakanabaliya min bɛ u ka dugu o kɔnɔna la, o de kɛlen don ka gɛlɛya don u ka balofɛnw olu la. Sanji ale kɔni sɛbɛkɔrɔ nana utukalo tile 9 tɛmɛnen Ngolo Jasa dugu o la. Ngolo Jasa ale bɛ Dandereso o sigida la. Dandereso ale ni Sikaso ni ɲɔgɔn cɛ sa kilomɛtiri 45 bɔɲɔgɔnko o de don. A kɔni kɛra sababu ye sa ni ka du 40 bɔɲɔgɔnko ka olu kɔni bɛɛ tiɲɛ ani ka u ka jiginɛ caman fana olu binna. Ni maa ninnu u kɔni ye u ka nisɔngoya ni k'a yira ka tila ka weleweleda bila k'a fɔ ko u kɔni mago bɛ fɛn caman de la walasa ka se ka u mago don olu la. Serifudu Ɲɔrɔ ale tɛmɛnen kɔfɛ n'o ye Buye Ayidara ye sa, ka Segu fana tɛmɛnen kɔfɛ an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ, an ka maaw olu kɔni fana bɛna bɔ ni k'a yira k'a fɔ ko ka dɔ fara transition ale janya kan ka sababu kɛ wagati min dira ko o ka dɔgɔ. O fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ o bɛna kɛ bi jumadonya in na nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati an ka bourse du travail ye o la. An bɛ taa kɔkan kibaru la, an bɛ taa Laginɛkaw olu fɛ yen nɔ. U ka sanubɔyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ Gunzitel, Gunzitelkaw u ni sanubɔlaw olu kɔni karila ɲɔgɔn na Gudiyalakaw olu ka yɔrɔ la sa, min ni a kɛra sababu ye ka maa caman ni ka olu jogin ani ka bolofɛn caman ka olu tiɲɛ dɔgɔkun tɛmɛnen o kɔnɔna la. U ka préfecture yɛrɛ fana ale fana ka yɔrɔ o jenina. Gambikaw ka jamana o kɔnɔna la, u ka maa 7 miliyɔn olu de tun welelen don ni ka taa u ka jamana ɲɛmaa kalafili ka o kɛ. Hali n'o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaa kalafili min yɛrɛ sa min ni maa 6 bɔɲɔgɔnko olu de kan ka bɔ ɲɔgɔn na. A maa 6 la sa, maa min ni ale ye jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye o de ye Edgar Lunga ye. Edgar Lunga ale yɛrɛ ka sina sa o de ye Alikadel Silema ye. Alikadel Silema nin ye a siɲɛ 6la nin ye ni ale bɛ ka kan bɔ jamana ɲɛmaa kalafili o nɔfɛ. Hali n'o y'a sɔrɔ sa u ka jamana ɲɛmaa kalafili yɛrɛ ni a ma kɛ basigiba o kɔnɔna la. O fana kɔfɛ tuguni u ka bɔlɔlɔ fana caman tun bɛ yen nɔ minnu ni olu kun sigilen tɛ sen kan. An bɛ taa dolanci ale bunakun kan ni ka an ka kunnafoni o datugu ni o ye. A yirala k'a fɔ ko an ka tamatasɛgɛw ani Rwanda olu kɔni bɛna kari ɲɔgɔn na Coupe du Monde o ta fanfɛ min ni a bɛna kɛ juma septembre kalo tile 3 san 2021, a bɛna kɛ Marakokaw fɛ yen nɔ. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen, Rwanda ale ni Marako olu fana ni an ka tamatasɛgɛw ni Rwanda fana bɛna kari ɲɔgɔn na septembre kalo tile 6 san 2021, o bɛna k'u ka dolanci tako 2nan o ye. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw, aw tulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni de bi ne k'a da aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan. N'Ala b'an ka jɔnya jɔ an na, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ tɛnɛn don, inshallah, kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan. Aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma.